ɲɛnajɛbɔ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka sanga ni aw ka wagati cogoya ye anw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka aw kunnafoniya ani ka to ka aw nisɔndiya fɔ aw sigiyɔrɔw la aw bisimila aw ka bi jamukan kɛnɛ kan n'o ye bi maya ye bi maya yɛrɛ ka sa maa welelen 2 b'an bolo an bɛna kuma thème mun kan sa n'o ye an ka bi masala ye o ye garibuya yɛrɛ nafa jumɛn b'a la inconvénient jumɛn b'a la garibuya yɛrɛ est-ce que ni diinɛ tɛ diinɛ bɛ se ka kalan ka sɔrɔ garibuya tɛ ya aw bɛna nin jaabi bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an ka bi jamukan in kɔnɔna na n bɛ kuma di an ka maa welelenw ma u k'u tɔgɔ ni u jamu fɔ aw ɲɛna bisimila an b'a daminɛ numan fɛ ne balimakɛ bisimila ne tɔgɔ ko Idrissa Dambele e yɛrɛ bɛ mun baara kɛ ne ka baara ye mɔgɔ kalan ani mɔgɔ laseli ne yɛrɛ alimami ok n bɛ taa kini bolo fɛ ne balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Sulemani Samake ok an ni maa welelen 2 de bɛna jɛ ka bi jamukan ɲɛnamaya yalima garibuya yɛrɛ nafa jumɛn de b'a la mais an b'a daminɛ garibuya yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ garibu ye jumɛn ye a bɛ fɔ maa jumɛnw ma ko garibu balimakɛ monsieur Dambele e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o kan ok an b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an ka foli bɛ an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw bɛɛ ye Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an bɛ Ala fo k'Ala barikada ni k'Ala waleɲuman dɔn o kɔfɛ i ɲininka ɲininkali min na a diyara n ye n'i y'a mɛn ko garibu tɔgɔ n'i y'a ta arabukan na a bɛ fɔ taamaden de ma ko garibu taamaden maa min t'a ka so a bɛ fɔ o de ma ko garibu a faamuna kɛ wala bon taamaden n'a bɛ fɔ a ma ko garibu bon fɔlɔ n'i y'an ka jamana in ta k'a lajɛ maaw bɛ taa i ka den di kuranna kalan de la maaw bɛ taa o denw di karamɔgɔ ma kuranna kalan na donc n'u maaw taara o den di karamɔgɔ ma kuranna kalan na i b'a sɔrɔ foro bɛ karamɔgɔ bolo a sigini bɛ yɔrɔ min na ni samiya sera parce que minnu bɛ taa o den di karamɔgɔ ma i b'a sɔrɔ sara t'a n'u cɛ karamɔgɔ bɛ ka den ninnu kalan Ala de kama a bɛ k'o kalan o ka diinɛ ani kuranna de la donc o hukumu kelen de kɔnɔna na i b'a sɔrɔ fɔlɔ an ka karamɔgɔ kɔrɔba ninnu foro b'olu bɛɛ lajɛlen bolo donc ni samiya sera a bɛ taa sɛnɛ kɛ ni garibudenw bɛɛ bɛ taa foro la u bɛ taa sɛnɛ kɛ ni samiya banna o bɛ tɛmɛ ni kalan ye o tɛ yaala ka maa deli i y'a ye an ka fɔlɔ maakɔrɔ ninnu bɛɛ ye baara kɛ ni nin de ye bon mun nana nin delili in don a la k'a sababu kɛ yɔrɔ n'a kɛcogo ye i n'a fɔ an bɛ environnement min na sisan Bamakɔ bon n'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ foroti m'a bolo Bamakɔ yan i y'a ye donc ni e nana garibuden ka ca i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen kalanden 100 b'o bolo dɔw bɛ yen kalanden 40 b'o bolo dɔw bɛ yen kalanden 60 b'o bolo bon n'a fɔra ko ka ninnu bɛɛ lajɛlen balo ani k'o ka entretien n'o siyɔrɔw se dun tɛ karamɔgɔ ye i b'a ye a bɛ gɛlɛya donc karamɔgɔ fana ka yeta kɛra jumɛn ye a fitinin min bɛ tobi ni bolo bɛ don a la a t'o bɔ donc o bɛ bɔ o bɛ jɔ daw la ka maaw deli ka dumuni sɔrɔ ka sɔrɔ ka na walasa u bɛ se ka kalan kɛ deli in kun de ye nin ye a y'i taa dumuni dɔ ɲini min dunna o m'aw bɔ o bɛ bɔ ka taa dɔ ɲini ni dunta sɔrɔla i bɛ segin ka na i ka kalan kɛ. monsieur Dambele o diyara n ye monsieur Samake i yɛrɛ ye monsieur Dambele ka kɔrɔfɔ mɛn e bɛ se ka mun de fara kuma in kan ou bien i bɛ se ka mun de fɔ ka kɔrɔfɔ in dafa. question ye ale y'o jaabi ka ban komi olu ka domaine de don voilà donc an bɛ se ka tɛmɛ ni dɔ wɛrɛ ye awɔ. mais e yɛrɛ bolo garibuya nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye. bon en vrai de ne kelen bolo ne ma nafa ye garibuya la awɔ en vrai dire dɔɔni fɔ an ɲɛna o kan. voilà parce que hali n'a bɛ karamɔgɔkɛ sini olu ka baara don mais ne ma nafa y'a la cogo di. voilà parce que munna garibuya yɛrɛ tɛ jamana yɛrɛ avancer fɔlɔ a bɛ jamana segin kɔfɛ de awɔ tɛ jamana avancer
denmisɛnnin kana mɔni dili a bɛ k'a kɔnɔ ka jɛnɛmaya bɛɛ dili de ye quoi denmisɛnnin kana lamɔni dili karamɔgɔkɛ ye min fɔ fɔlɔ garibuya tun bɛ kɛ de foro de tun bɛ karamɔgɔ bolo foro tun bɛ karamɔgɔ bolo u bɛ kalan kɛ sɔgɔma u bɛ taa foro la n'u nana sufɛ u bɛ kalan kɛ mais sisan garibuya e yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ en réalité i yɛrɛ k'a ta k'a da i ɲɛkɔrɔ dɔrɔn surtout Bamakɔ ta vraiment ne ma nafa foyi y'a la bi ni tiɲɛni tɛ jamana ma awɔ karamɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ ka o kuma yɔrɔ tɛmɛ i b'a dɔn fɛn o fɛn ala kira ka hadisa dɔ bɛ yen kisi ni nɛɛma ba ye a ko jamakulu fila bɛ yen awɔ sisan sisan min nalen non fo an ka na ni preuve de ye parce que n'an ye kuma ta fana ni preuve t'a la o kɔni y'an sigira ka fɛn dɔ fɔ dɛ. o ye tiɲɛ nka i b'a surunya. ok sisan ne ka kuma laɲini min ye a b'a dɔn wa. kira ko jamakulu fila de bɛ jamana kɔnɔ n'olu ɲɛna jamana bɛ ɲɛ n'olu tiɲɛna jamana bɛ tiɲɛ dɔnnibagaw ani faamaw diɲɛlatigɛ baara o baara la mɔgɔ bɛ yen min b'a kɛcogo ɲuman kɛ mɔgɔ bɛ yen min b'a kɛcogo jugu kɛ mais n'i ko i bɛ juguman ta ka ɲuman jouer n'a ye i b'o fana ye tiɲɛni ye madala i bɛ k'a faamu hali sini bi Bamakɔ mɔgɔ bɛ yen o ka garibudenw tɛ taa deli kɛ mais mɔgɔ dɔw fana donn'a la k'a kɛ wari ɲini sira ye bon minnu donn'a la k'a kɛ wari ɲini sira ye olu de ka denmisɛnninw bɛ lamɔ ni dɛlɛngaya ni kirikara ko caman ye. mais est ce que o t'a kɔlɔlɔma yɔrɔ dɔ. o de y'a kɔlɔlɔma yɔrɔ a bɛ ka min fɔ o de ye a kɔlɔlɔma yɔrɔ ye mais a nafa garibuya nafa ye jumɛn ye garibuya nafa fɔlɔ de ye ka den kala ka diinɛ na o y'a nafa fɔlɔ de ye. min nalen mɔgɔ bɛ se ka kalan diinɛ na ka sɔrɔ garibuya tɛ e yɛrɛ k'a lajɛ yarɔ e den tɛ garibuya la minnu den bɛ garibuya la sigi ka ɲininkali kɛ den ka di fa ni ba ye dɛ mais den fitinin fara ka bɔ i la ka taa o bila karamɔgɔ fɛ yen fɛn dɔ b'a kɛ contexte dɔ b'a kɛ dɛ i b'o contexte de ɲini ban k'a dɔn e tɛ sɔn k'i den san 7 fara i la ka taa di garibuya la. karamɔgɔ a bɛ lavage cerveau de kɛ mɔgɔw lavage cerveau don an tɛ se ka ɲɔgɔn faamu yɔrɔ la quoi. sisan an bɛ jamana ka avantage de la n bɛ nalen sa karamɔgɔ i jɔ an bɛ jamana ka avantage de lajɛ i y'a faamu wa jamana ka avantage ye jumɛn ye denmisɛnninw kɛ ka ladamu de m'a faamu wa ka mɔ ni baara ye ka mɔ sini ma sini kɛnɛ ma u bɛ se k'u ka denbaya balo ni min ye garibuya min filɛ i bɛ garibuya kɛ n'i tilala garibuya la i bɛna mun de kɛ i bɛna mun de kɛ jamana kɔnɔ e bɛ mun de kɛ jamana ye i bɛ obligé de i lamɔna ni sira min i b'a fɔ k'i b'o de kɛ ou bien e bɛ wuli de ni e kɔrɔbayara e bɛna mun de kɛ tu es obligé fɛn fila de don i bɛ taa moriya sira de fɛ moriya sira ou bien i bɛ taa ni o karamɔgɔya kelen sira de o bɛ nafa dɔ lase jamana ma ala bɛ sɔrɔ n'o tɛ o ne ma k'a f'i ye ne ma garibuya kɛ o mais karamɔgɔkɛ yɛrɛ b'a dɔn n ka ala ko kɔni muso ɲuman na wa karamɔgɔkɛ yɛrɛ b'a dɔn ale bɛ mɔgɔw kala ka sɔrɔ ma garibuya kɛ seko tɛ o i ka ala bɛ bɛɛ ka bila la quoi ala bɛ se ka ɲini wagati bɛɛ mais il faut que an k'a fɔ karamɔgɔ ninnu ɲɛna ka fɛn dɔw faamuya an ka garibuya ko in nɛmɛ quoi a bɛ ka na ni tiɲɛniba de ye jamana kɔnɔ komi a question bɛ yen n da bɛna s'a kɔlɔlɔ dɔw ma avec preuve. awɔ mais i jija i da fana se avantage ma. awɔ o don sisan n bɛ yɔrɔ ko o ko a bɛ dilan ka ɲɛ don jamana force bɛ jamana faamaw de la ko o ko ni olu y'o sen don a la ko in bɛ kɛ kɛcogo ɲuman na ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye mais n'olu y'o sen bɔ ko o ko la o kɔlɔlɔ o de bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye. mais est ce que a bɛɛ ye ɲɛmaaw fɛnɛ yan. wala min na a bɛɛ ye jamu pourquoi garibuya b'an fɛ cogo min na jamana tɔw la a tɛ yen ten pourquoi ɲininkali bɛ yen o garibuya b'an fɛ yan cogo min na jamana tɔw la a tɛ yen ten olu sera k'u taw organiser don k'a labɛn mais exemple kelen ta i ye yan ne taara Burkina en 2010 olu kɛni bɛ ka yɔrɔ dɔ jɔ fiɲɛtɔw bɛɛ farani bɛ ɲɔgɔn kan kuruba dɔ de kɔnɔ o tɛ bɔ ka taa jɔ maa si da la n'i bɛ fɛ ka t'i ka saraka di i bɛ taa yi don i bɛ taa d'o ma jamana se ye min ye jamana bɛ k'o kɛ o ye ne y'o ye ɲana ye est ce que a faamu wala ne y'o ye ɲana ye o n ko o y'a ye ka dɔɔni bɔ nin ko in fana parce que jamana y'a se kɛ hali n'a ma se ka 100% kɛ a ye se dɔ kɛ o tɛ wa
bon a bɛ se ka kɛ fana karamɔgɔ minnu fana bɛ yen ni moyen belebeleba fana bɛ olu ye olu fana yi o jamana dɛmɛ a ka baara la aw bɛ ka gɛrɛbaya min fɔ an ka karamɔgɔba caman tɛmɛna Mali in kɔnɔ yan o bɛɛ tɛmɛna o sira kelen fɛ mais olu ye jamana nafa olu ye jamana nafa o an ka Ustaz Ismail Dramé olu bɛɛ ye gɛrɛbaya kɛ ka tɛmɛ mais olu ma kɛ tiɲɛnikɛla ye dɛ mɔgɔ b'a fɔ k'olu ma ɲɛ olu ma nafa di jamana ma mɔgɔ b'a fɔ k'olu ma jamana nafa olu ye jamana nafa ka jamanadenw nafa mais ko o ko n'a tiɲɛna fɛɛrɛ de bɛ kɛ k'a fɔ fanga ye fanga ka jɛ k'a bolo fara an kan walasa ko in ka se ka organiser ka ɲɛ denmisɛnninw bɛ yaala ni drogue ta ni kuntanko min n'a la o de y'a kɔlɔlɔ ye o bɛ se ka bali cogo di. D'accord. Voilà. N'o faamu mais sisan nɔ ne bɛ fɛ ka ɲininkali min tɛ mun est-ce que diinɛ yɛrɛ tɛ se ka kalan ka sɔrɔ garibuya ma kɛ. Awɔ diinɛ bɛ kalan ka sɔrɔ garibuya ma tɛ exemple internat bɛ Bamakɔ yan fan bɛɛ internat denw maa si t'olu ye den la o tɛ yan voilà o y'a ye se bɛ mun ye internetigi den bila internat na 250 par an walima 500 000 par an yarɔ o ye setigi ko de ni se t'i ye sisan i b'a dɔn fɔlɔ garibuya kun nana cogo min na a tiɲɛna don mais a bɛ se ka dilan parce que bɛɛ tɛ se ka taa n'i den bila 100 250 hakɛ to Suleman hakɛ to awɔ bɛɛ tɛ se ka t'i den bila o tɛ yan se tɛ minnu ye ka t'o den bila fɔlɔ i n'a fɔ an filɛ nin ye 500 ye kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ karamɔgɔ kelen kun bɛ sɔrɔ yan ni dugu jɛra denmisɛnninw bi soli ni fajiri jiginna dɔrɔn o bɛ na kalan kɛ est-ce que a faamu 7 heures waati o bɛ taa école la i b'a sɔrɔ hali Tɔnbɔkutu ni Jɛnɛbɛ bɛ ten 7 heures waati denmisɛnninw bi soli ni fajiri jiginna dɔrɔn o bɛ na kuranna kalan ni kuranna kalan n'a ka ban dɔrɔn minnu bɛ école la o bɛ taa école la minnu bɛ taa foro la o bɛ taa foro la wula fɛ o bɛ na donc i b'a sɔrɔ sigida fana se kun ye min ye ka karamɔgɔ dɛmɛ bɛɛ b'i hakili to karamɔgɔ la ka karamɔgɔ dɛmɛ parce que a b'a dɔn a bɛ ka denw kalan o ka diinɛ ni fɛn na mais sisan o de bɔra a kɔnɔ karamɔgɔ kelen bɛ sigi maa mago t'a la maa si ka sira t'a la bon denmisɛnnin minnu b'a bolo i b'a sɔrɔ denmisɛnnin 20 b'a bolo olu bɛɛ bɛ si ale fɛ yen se t'ale ye a bɛ kɛ cogo di a bɛ na gɛrɛbuya hukumu kɔnɔ a bɛ dɔn n'o kɛra a bɛ na denmisɛnninw bila ka bɔ don u ka taa yaala mais n'a kɛra ten o denmansa minnu bɛ na n'u den munna karamɔgɔw tɛ dɛmɛ ɲini olu fɛ au moins hali n'a kɛra dɔɔni dɔɔni walasa u bɛ se ka vu que olu denw bɛ dumuni kɛ yen nɔ u ka fɛnw bɛɛ bɛ yen nɔ munna u tɛ laɲini ko o fɛnɛ la. a masaw fana de jɔlen tɛ o ni masa y'i den fili karamɔgɔ de bɛ a mago don a la dɔɔni n'o tɛ walahi masa caman de kɛlen bɛ k'a denw fili. karamɔgɔ. soli kuma b'i bolo. karamɔgɔ masaw don dɛ masaw don. jamana n bɛ se ka min fɔ karamɔgɔ ka yɔrɔ in na parce que o don yɛrɛ la n ye kuma dɔ mɛn président da a diyara ne ye kojugu jamana ɲɛmɔgɔ da a ko an ka fara ɲɔgɔn na an ka denmisɛnninw ka fɛn kuntata ninnu bali jamanadenw ni karamɔgɔw u ka fara a kan kuma ye kuma belebeleba yɛrɛ anw ye kɛnɛmamɔgɔw ye e karamɔgɔ an bɛɛ ye jeunesse kɛ ka tɛmɛ an bɛɛ ye jeunesse kɛ ka tɛmɛ bi bi in na denmisɛnnin duman vagabond a k'i jɔ un coup a bɛɛ ni masa Arahamani cɛ garibuden de don a kalannen don fo merde dugu in falen don la bi i bɛ don Hotowari kɔnɔna la Somani Hotowari kɔnɔna la ye i bɛ taa sɔrɔ jeune vagabond dɔw bɛ denmisɛnnin 10 20 b'a bolo a b'u bɛɛ ka samara minɛ palani b'u bɛɛ bolo u bɛɛ bɛ taa garibuya kɛ wa n'u donn'i ka so kɔnɔna la n'u y'i ka téléphone sɔrɔ u b'a ta parce que munna denmisɛnnin filɛ tin dɔ de bɛ denmisɛnnin na quoi banbaga bɛɛ k'a jateminɛ ka na denmisɛnnin to bɔlɔn kɔnɔ ten ka na denmisɛnnin bila ten kun y'a di karamɔgɔ ma k'a bɛ voilà non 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 sisan sigida bɛɛ karamɔgɔ hakɛ to i ka kuma fɔ san bi jaabi sigida bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ misiri dɔ bɛ yen n'i b'a fɛ i den ka diinɛ kalan vacances o vacances i bɛ taa sɔrɔ karamɔgɔ dɔ bɛ yen min bɛ denmisɛnninw kalan e den ka san 20 kɛ garibuya la kuranɛ kelen nɔfɛ k'a sɔrɔ san 2 kɔnɔna la mɔgɔw bɛ yen mun bɛ ka kuranɛ jigin mais a bɛ 20 ans de kɛ a bɛ wagati joli de sɔrɔ k'a bɛ kalan kɛ a bɛ karamɔgɔ bolo a bɛ wagati joli de sɔrɔ k'a bɛ kalan kɛ misali surumani an bɛ karamɔgɔ dɔw dɔn u bɛ 150 000 so karamɔgɔ b'o de kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin 40 50 b'a bolo diɲɛ don o don bɛɛ bɛ na ni recette ye karamɔgɔkɛ b'a kalama o. awɔ sisan Suli o ye avantage ye jumɛn ye jamana ma. voilà sisan e bɛ ka jigin karamɔgɔ la dɛ sanni i ka jigin karamɔgɔ la ko bamananw ko yanni i ka jigin i bin yɔrɔ la i talonna yɔrɔ min i bɛ jigin yen de la
o tɛ ya o kuma den ninnu ko masa de b'o la est ce que ni e y'i janto i den na ko i y'a di kalan na a tɛ taa deli kɛ ni e y'a fɔ karamɔgɔ bɔ n tɛ fɛ n den ka deli kɛ n bɛ fɛ a ka kalan de kɛ i se ye min ye kalo o kalo i bɛ n'o di karamɔgɔkɛ ma e den bɛ yaala Sule ye min fɔ san 2 kɔnɔ bɛ san 3 kɔnɔ i den a bɛ tila kuranna na a bɛ segin i ma mais mun de b'a to den bɛ san 10 san 20 kɛ karamɔgɔ bolo parce que masaw do a kana baka karamɔgɔw ma dɛ n'a ye dɔ fɔ karamɔgɔw ma a ye dɔ fɔ den masaw ma olu do y'o ka responsabilité a bila mɔgɔ bɛ se k'i den i balolen ɲɛna i den bɛ balo yatimaya la ka sɔrɔ i ma sa e bɛ sɔn o ma ne tɛ sɔn o ma o mais mun na den minnu bɛ ka yala n ko masaw de b'o la e ni masa sɔnna k'a den abandonner ka den fili ka den kɛ yatima ye ka den kɛ falatɔ ye ka sɔrɔ a fa n'a ba bɛ balo la seba tɛ karamɔgɔ ye jagoya den bɛ vite mais pour que ka nin ko ninnu nɔgɔya fɛn min bɛ nin nɔgɔya dɔrɔn a solution ye min ye denmansaw ka jɔ o jɔyɔrɔ la karamɔgɔ ka jɔ o jɔyɔrɔ la jamana ka jɔ a jɔyɔrɔ la a banna n'o kɛra an bɛ ka siran fɛn o fɛn ɲɛ o bɛ ban an mago bɛ fɛn min na ka denmisɛnninw bɔ vagabondya ni drogue ta ni fɛnw na ka métier dɔ d'o ma n'o tilala o bɛ se k'o yɛrɛ nafa ni min ye o bɛɛ bɛ dépend ko organisation cogo mais en tant que ni denmansaw ma jɔ ni jamana ma fara an kan a ma nɔgɔ n'o tɛ gɛribubaw de tɛmɛna yan olu bɛɛ ye jamana nafa karamɔgɔ e ko fɔlɔ gɛribuya ni sisan gɛribuya tɛ kelen n'o tɛ Amudalayi karamɔgɔba dɔ bɛ n'i y'a tɔgɔ fɔ sisan n'i y'a tɔgɔ fɔ sisan karamɔgɔ kana n'a ta k'i bɛna avancer quoi an b'a daminɛ e la ka n'a di an tɛ taa fɔlɔ voilà parce que olu ka garibuya n'aw ka garibuya tɛ kelen an bɛ ni sisan garibuya de an ma kuma an karamɔgɔ ninnu kan parce que olu lamɔna de olu ladamunna de mais ladamu tiɲɛna anw de la kuma bɛ yen don k'a daminɛ anw na ka jigin ladamu tiɲɛna yen don sinon ladamu tun ka ɲi o mais anw fana ka fisa minnu bɛ yen sisan ye o tɛ tiɲɛ yan donc maintenant f'a ka jate minɛ de karamɔgɔw ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye quoi e karamɔgɔkɛ den 40 dir'i ma e b'a dɔn k'i tɛ se k'u balo a fɔ k'i tɛ se kɛ kana na walidenw minɛ ka mara karamɔgɔ k'o yɔrɔ fɔ kɛ c'est lavage de cerveau k'a yira dɔrɔn ni m'i den bila ka taa garibuya la a tɛna se ka alako dɔn mɔgɔw bɛ alako dɔn mais par distance e karamɔgɔ e bɛ mɔgɔ caman kalan kuranɛ la o maa mɔgɔ dɔn hali dɔw b'i bolo Côte d'Ivoire ne b'a mɔgɔw dɔn i b'u kalan par distance et puis u bɛ kuranɛ durusu mais bien vrai que wagati dɔ sera a ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye quoi an ka tila an ka alako in kɛ mais jamana ka avantage an fana k'o jateminɛ kosɛbɛ o ye jɛmiya kumalatigɛ tɛ sani an ka taa yɔrɔ jan an yɛrɛ wulila ka don dugu kɔnɔ ka ɲininkali tɛngu maaw la an b'olu latɛmɛ ka tila ka segin ka na jamana kɔnɔ aw kan sɔn an bɛ wari bɔ k'an denw kalan école la pourquoi an bɛ diinɛ min na an tɛ se ka wari bɔ k'an denw kalan o la donc o ye masaw ka défaut de ye u bɛ den cɛ dɔrɔn k'a di karamɔgɔ ma ko n y'a d'i ma Ala kama a bɛna mun de k'a la a b'a balo cogo di karamɔgɔ n'u fana de bɛ na n'u ye don o don u bɛ na ni 44 ye a caman b'an fɛ se n'u ye yɔrɔ dɔ bɛ yen kalanden b'a bolo a ka ca ni kalanden 80 ye o 44 kalo tile kɔnɔ o ye joli kalo kɔnɔ joli don entreprise de don donc u ka karamɔgɔw kɛlɛ olu de u k'a fɔ ko denmisɛnninw bɛ sirada la d'accord u se t'a la parce que u t'u yɛrɛ bolo yan dɔ de nana n'u ye. ne kɔni hakilila la gɛribuya fanfɛla la quoi ne yɛrɛ gɛribu de ye mɔgɔ kana mɔgɔ garijɛgɛ tiɲɛ quoi mais hadamaden kɔni n'i bɛ garijɛgɛ ɲini a ɲini Alahu Taala fɛ i y'a mɛn i kan i den bila goudron camancɛ la ni kasara b'a sɔrɔ quoi ni kasara y'a sɔrɔ sisan quoi e tɛ yen mɔgɔ min bɛ goudron kɛrɛfɛ quoi o tɛ den don o tɛ e dɔn y'a dɔn e kasara dɔ ye quoi n'i bɛ mɔgɔ dali gɛribu kɔni taga so kɔnɔ mɔgɔ min bɛ sɔn a bɛ tɛ so kɔnɔ mais goudron da kɔni o tɛ dalili yɔrɔ ye. mais kumakan jumɛn b'e bolo k'a lase gɛribugu kalandenw ma. o k'a fɔ karamɔgɔ ye o ka sabali i y'a mɛn o ka sabali. gɛribuya ye fɛn dɔ quoi Alahu Taala ka kumakan dɔ ash'aluni astajibu lakum aw ko ale dali ale b'an sɔn mais n'i b'i ka kalanyɔrɔ la kalanso yɔrɔ la quoi mɔgɔ min bɛ Ala dɔn i bɛ kira dɔn i bɛ taga dɔ d'a ma mais den fitinin bila goudron camancɛ la quoi a man ɲi. a caman bɛ yen nɔ o de ye fila denmisɛnninw bɔ ngarabali kɔnɔ ka na donc u bɛ palani y'u bolo u bɛna deli kɛ bon maliyɛnw deli bɛ min na n'i ye palani ye min bolo ka deli kɛ i b'o de sɔn ɲinɛ k'a fɔ ko olu bɛɛ ye giribuden ye o bɛ tɛ giribuden ye caman kɔni bɛ k'a fɔ accident yɛrɛ caman bɛ k'an fɛ yan nɔ ni mobili b'u gosi k'u bɛ duguma an bɛ to hami na a mobili ye denmisɛnnin dɔ bɔ k'a bɛ duguma giribuden don a caman bɛ fila den minnu bɔ ngarabali kɔnɔ ka na refusé denmisɛnnin ninnu bon minnu b'u denw bila sira kan n'i k'i bɛ kuma dɔ fɔ a la gɛlɛya b'a la dɔɔni a gɛlɛya ye mun ye
dɔw ta ye seko de ye dɔw bɛ se t'olu ye nka ne ko karisa e k'i den minɛ k'a bila so kɔnɔ fɛn t'a bolo k'a dumuni d'a ma i y'a kɛ kɔni n'a bɔ k'a bila nka denmisɛnninw kɔni bɛ ka sirada la n'olu bɛ accident kɔni sɔrɔ an fɛ yan o caman bɛɛ ye fila denmisɛnnin ninnu ye palani b'u bolo u bɛ yaala an kɔni an b'o caman kalama ne yɛrɛ kɔni b'o kalama cɛcɛ n b'o seereya ne yɛrɛ Amadu b'o seereya waati bɛɛ an bɛ dɔ bɔ accident na an b'u sapeur wele a bɛ n'u ta ka taa n'u ye an kɔni b'o kɔni dɔn. Ok, an seginna ka na an ka jamukan kɛnɛ kan n'o ye bimaya ye. Bimaya yɛrɛ thème tɛ dɔwɛrɛ kan a bɛ geribuya de kan. Geribuya nafa jumɛn bɛ jamana kan walima n'u tilala kalan in na baara b'u ye wa a b'o jaabi bɛɛ sɔrɔ an ka bi jamukan kɔnɔna na. Hakili la an bɔra ka jamu na tɛmɛ sisan nɔ a ye faamuyali sɔrɔ olu fɛnɛ kɔnɔna na. Okumu kɔnɔna na sa karamɔgɔ i n'a fɔ an yɛrɛ tun ye bibala yɔrɔ min na ko fɔlɔ ta ni sisan taw tɛ kelen mais mun de nana ni a tiɲɛni ye tan tɔ. Voilà sisan i b'a dɔn fɛn min nana n'a tiɲɛni ye o de ye sigiyɔrɔ ye parce que Bamakɔ ye dugu min ye a ma nɔgɔ est-ce que i y'a faamu Bamakɔ yan bɛɛ bɛ balo i ka dɔnta de la i bɛ min dɔn i bɛ balo o de la mais silamɛya sariya a ti maa si bila i ka fɛnw labɛn fɛn mun bɛ tiɲɛni kɛ sini jamana kɔnɔ diinɛ ma maa si bila o la est-ce que i y'a faamu mais contexte dɔw bɛ olu bɛna dɛsɛ kɔnɔ bon n'o contexte nana dɛsɛ kɔnɔ sariya de bɛ jamana de bɛ se k'i dɛmɛ o la walasa aw bɛ ka siran min ɲɛ ka se k'o bali madala i bɛ k'an ka kuma faamu wala n'i ye bi geribuya yɛrɛ tiɲɛni ye karamɔgɔw se ti karamɔgɔw ye se ti karamɔgɔw ye denmisɛn mun fana nana d'o ma i b'a sɔrɔ a denmansa se tanw de ka ca kosɛbɛ bon n'i ye dɛsɛ fila fara ɲɔgɔn kan o tɛ se ka foyi d'i ma ni dɛsɛ tɛ. N'i y'a faamu i ka kuma in faamuya a bɛ n'a fɔ ni mɔgɔ minnu dɛsɛlen de don olu de bɛ na n'o den n'o tɛ mɔgɔ ma jɔlen don diinɛkalan yɛrɛ tɛ diinɛkalan yɛrɛ tɛ n'i y'a ye ko denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ ka taa geribuya la c'est que se de t'a somɔgɔw ye se foyi ti somɔgɔ i b'a sɔrɔ hali balo ɲuman ka gɛlɛn somɔgɔw bolo est-ce que i y'a faamu n'o tɛ den ka denw ma ka tɛmɛ. n bɛ karamɔgɔ ka kuma tigɛ yɔrɔ la n b'a sɔn ji la ye ne yɛrɛ don dɔ la ne tɔntɔn du wɛrɛ tɛ an yɛrɛ ka du kɔnɔna la Banakabugu la média de don a tulo bɛ na nin wagati in na a terikɛ dɔ bɛ Kucala la ko kalanyɔrɔ b'o bolo n b'a faamu don dɔ la dɔrɔn a muso balila ka ne wele a ye weleli de kɛ so ko ka denmisɛnninw mɔgɔ fila labɛn u bɛ ekɔli la dɛ a bɛ n'u bɔ ekɔli la k'u bɛna taa terikɛ in ka kalanyɔrɔ la garidon b'u bolo u bɛna taa Kucala terikɛ in ka kalanyɔrɔ la u ye denmisɛnninw labɛn dɔrɔn muso ye ne wele direct a ko karisa ko n'i mana k'i tɔntɔn y'a kɛ tan dɛ ko denmisɛnninw kɛn ka taa ko mɔgɔ kɛn ka n'u nɔfɛ ne ko a yɛrɛ n k'u tɛ taa yɔrɔ si n k'u ka minɛnw foni ne ye n ka moto ta o yɔrɔnin bɛɛ n ye n tilen ka taa so kɔnɔ n ko mun de la ko non k'u bɛ taa n y'a wele telefɔni na direct n ko i ko mun de la ninnu bɛ taa kalanyɔrɔ la yan fɛ n ko o tuma kalan tɛ se ka kɛ yan seko tɛ dɛ se bɛɛ b'ale ye ko non k'a terikɛ k'a n'a terikɛ kun y'a kuma fɔ ko k'a bɛna bila ka to ka kalanyɔrɔ la ne ko bon k'u tɛ taa ko k'u bɛ taa n ko bon yali e kelen de den ye den ninnu yan i ni mɔgɔ kumana kan i kelen de denw don wa ko mun de la n ko bon n bɛ exemple saba d'i ma maa joli b'an ka du kɔnɔ minnu ye garibuya kɛ a ye maa fila fɔ n ko bon du in kɔnɔ yan bi u bɛ mun baara la u b'an jɔ ni silamɛya cɛ o fɔ an ye kɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ la k'o tɛ yen n ko bon conséquence min y'olu sɔrɔ n ɲɛ b'a la kɔni balikuw san 20 nin kɔ a dɔw bɛ san joli u ma se k'ale muso furu fɔlɔ. ok sisan Suli n bɛna kuma i fɛ o yɔrɔ la ne bɛ exemple komi exemple tɛ yɛrɛ kan exemple marakadenw lajɛ bi marakaden caman bɛ yen o b'a bila ka taa Tuba kalan de la maraka jeune ka gɛlɛn k'a fɔ k'i bɛ wolo Bamakɔ yan mais i tɛ kɔrɔbaya Bamakɔ yan o b'i bila ka taa Kɔrɔna Durusi la Tuba mais i bɛ taa sɔrɔ yen kalanyɔrɔba i bɛ se ka taa denmisɛnnin 1000 sɔrɔ yen renseignement ta i bɛ denmisɛnnin 1000 sɔrɔ Tuba o bɛ Kɔrɔna Durusi la mais wallahi o tɛ yala ka deli kɛ parce que olu karamɔgɔw jɔla somɔgɔw jɔla est-ce que y'a faamu somɔgɔw jɔlen don karamɔgɔw jɔlen don o la n'o kɛra sisan laɲini aw bɛ se laɲini min na a bɛ kɛ ne yɛrɛ ye kalan kɛ ne ye tɛriya kalan ne ye n to kalan na ka fini kalan kalan ne ye n to kalan na ka brodeli kalan est-ce que y'a faamu a diplôme bɛɛ bɛ ne bolo en 2019 ne ka diplôme professionnel centre Mari Janyare ne y'o yen kɛ ne ka culture diplôme bɛ ne bolo. Okay. Voilà donc a yira o la diinɛ kalan tɛ mɔgɔ kɛ fugari ye
mɔgɔ yɛrɛ de b'i yɛrɛ kɛ fugari ye. mais munna aw karamɔgɔ aw t'o fɔ sisan taw ɲɛna mais munna aw t'o siraw fɛnɛ don u kɔrɔ. an b'o siraw don u kɔrɔ. sisan nɔ gerebudenw bɛ kɛ deli la siraban sanfɛlaw ni kari kɔnɔnaw ni du kɔnɔ na wa caman bɛ yen nɔ yɛrɛ ɲangata b'u sɔrɔ. kosɛbɛ ne yɛrɛ b'o gɛn ne yɛrɛ bɛ dɔw ye walahi 0h23h hali don dɔra a tɛ bugu la dɔ nana jɔ ne kunna 23h waati denmisɛnnin min a tɛ tɛmɛ san 10 kan ko ale tɛ se ka taa so bi ne ko n ko munna ko parce que ko ale kan ka taa ne recette min ye k'o ma dafa est-ce que y'a faamu donc ne ko mais 23h e kɛnɛ ma hali san deli ne ko n ko e yɛrɛ bɛ se ka kalan kɛ ko n'ale ko ni ale bɛ ka taa ni wari min ko n'o ma dafa k'ale tɛ taa k'ale bɛ yɔrɔ dɔ lajɛ ka taa si ko parce que ko n'ale taara k'ale bɛ bugɔ est-ce que y'a faamu ne y'a ɲininka n k'a kan ka taa ni joli ye ko 100 o y'a sɔrɔ 60 b'a bolo donc ne 40 d'a ma k'a dafa donc n k'a ka taa so mais ka yiri la dɔrɔn olu ko ninnu olu tɛ sariyaw ye o mais olu tɛ sariyaw ye mais an b'a lajɛ de sisan a bɛ se ka yɛlɛma ka dilan cogo de ka organiser o de y'a kɛ n ka kuma daminɛ n y'a fɔ ko o ko fo jamana de k'a sen don a la pour que ko in ka organiser garibuya bɛ ka kɛ yan cogo min na n'i taara Côte d'Ivoire a tɛ yen ten a tɛ yen ten mais olu sera k'o ta organiser ka karamɔgɔw bila voie la n'a fɔra Côte d'Ivoire ko ni ye imamu ye carte dɔ bɛ a b'i bolo hali faama t'i fiyɛ est-ce que y'a faamu donc olu sera k'u ka ko organiser donc an fana ka essayer k'an ka ko ninnu organiser o la n'o kɛra ka kɛ centre o centre métier kalanyɔrɔ ka k'a la jamana de bɛ se k'o kɛ centre o centre métier kalanyɔrɔ ka k'a la jamana de bɛ se k'o kɛ ni jamana y'o kɛ i bɛ tila kuranna durusi la yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ i ye baara wɛrɛ dɔnniya sɔrɔ. o ye tiɲɛ. ala k'an bɛɛ sababa. amiina rabi sisan ɲininkali min bɛ ne bolo gerebu kalanden n'a tilala gerebuya la a bɛ se ka nafa jumɛn lase a yɛrɛ fɔlɔ ma sani ka se jamana ma est-ce que baara kɛrɛnkɛrɛnnen ne bilalen bɛ n'i tilala kalan na i b'o kɛ yan. bon sisan gerebu kalanden n'a fɔ an ka jamana taabolo la aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn n'i tilala i kɔrɔbalen fɔlɔ karamɔgɔ de tun bɛ i labɛn n'i tilala a bɛ sigiyɔrɔ yira i ye i bɛ taa i sigi wa i tɛ balo deli la dɛ aw k'a dɔn k'a fɔ deli ala yɛrɛ ma sɔn hali ala kira sɔrɔla kira tun tɛ delikɛla ye o wa kira tun tɛ saraka dun deli bɛ na contexte dɔ de la n'o tɛ deli yɛrɛ diinɛ ko mɔgɔ ma kana kɛ delikɛla diinɛ y'an bɛɛ de su ka kɛ baara kan quoi madara y'a faamu deli bɛ na mɔgɔ yɛrɛ de ka volonté la i tɛ fɛ ka tɔɔrɔ i tɛ fɛ ka baara kɛ n'o tɛ an ka karamɔgɔ fɔlɔ minnu tɛmɛna olu taara sigi yɔrɔ o yɔrɔ la olu y'o foro de ɲini ka balo o wɔsi la parce que ni maa o maa kɛra delikɛla ye i ka hɔrɔnya t'i bolo quoi i ka dignité t'i bolo voilà donc diinɛ dun mago bɛ fɛn o fɛn bɛ e ka hɔrɔnya minɛ i la diinɛ ma sɔn o ma n'i y'a ye bi karamɔgɔ caman datugulen don u tɛ se ka tiɲɛ fɔ foyi tɛ o sigira don ka ban baara ma k'o jigi da maa dɔ poche kɔnɔna kan bon diyagoya maa min kɛlen bɛ k'e ta n'a poche kɔnɔ o tigi i tɛ se ka tiɲɛ fɔ o tigi ye o a ka gɛlɛn mais n'i bɛ ka balo i yɛrɛ i ye sɔrɔ min sɔrɔ i bɛ ka ku n'o ye ka balo n'o ye i ka dignité bɛ kɛ i bolo limaniya jɔsen 6 nin fɔra ko mɔgɔ i ka ku n'i ka latigɛ ye ala y'i kɛ cogo min na i bɛ lahala min na ko i ka ku n'o ye diinɛ ma maa si bila deli la mais delili ye i yɛrɛ ka hakilila n'i ka fɛɛrɛ de ye parce que mɔgɔ mana kɛ yɔrɔ cogo bɛɛ bɛ fɛɛrɛ dɔ tigɛ ko dɔ la donc minnu bɛ kɛlen bɛ ka gerebuw bila deli la diinɛ tɛ bi diinɛ m'a fɔ est-ce que y'a faamu parce que diinɛ bɛ mɔgɔ su k'i bila baara de la diinɛ bɛ mɔgɔ su i ka mɔgɔ de labɛn sini maa min bɛ se k'a yɛrɛ nafa k'a ko du nafa ka tila ka jamana nafa diinɛ mako bɛ nin de la voilà mais diinɛ m'a fɔ i ka mɔgɔ former minnu bɛ tila ka na tɔɔrɔ se jamana ma a faamuna kɛ donc n'i y'a ye denmisɛnninw ka nin fɛn ninnu parce que a caman bɛ yan i b'a ye denmisɛnnin caman bɛ yɛrɛ o tɛ kalan kɛ i b'o ɲininka i b'o wele ka na a b'a fɔ k'ale bɛ gerebuya la a bɛ san 4 san 5 bɔ i b'a ɲininka sɔrɔ dama duguma sɔrɔ yɛrɛ i b'a sɔrɔ a tɛ se k'a fɔ donc o kɔrɔ b'a jira ale ka baara ye yaala de ye ka deli kɛ an balimakɛ ye kuma dɔ fɔ mɔgɔ lamɔnna deli la ka wuli o tɛ se ka sɛbɛn wɛrɛ kɛ parce que a fari degera lafiya la donc i degela o min na i fana bɛna continuer n'o de ye donc pour que k'o ko bali dɛ jamana de bɛ se ka anw dɛmɛ o la ni jamana ye karamɔgɔ wele ko karamɔgɔ bɛɛ k'i ka bilan kɛ ka na fɛn min bɛ ka kɛ ko walasa ka karamɔgɔw labɛn cogo la pour que a ka kɛ ka ɲɛ jamana de bɛ se k'o kɛ toujours
n'o tɛ fɔlɔ geribubaw tɛmɛna olu ye jamana nafa n y'a fɔ n ye mɔgɔ kelen tɔgɔ fɔ ye o tɛ ya wala dɔw ka yiri la mais olu ka waati ani anw ka waati tɛ kelen sisan geribu caman bɛ kɛ dɔrɔgutalaw de ye o bɛ si bɔlɔn fɛ o bɛ si suguba kɔnɔ est-ce que y'a faamu adamadenya tabiya foyi t'o la bon ni den lamɔna ka wuli ta ni ye min fɔ a bɛ kɛ cɛnnikɛla de ye o a bɛ kɛ cɛnnikɛla parce que ni den lamɔna bɔlɔn kɔnɔ maa t'a fɔ ma kana nin kɛ a tɛ siran maa ɲɛ donc olu de bɛ kɛ denmisɛnnin gɛlɛnw ye o bɛ mɔgɔw agresser mais est-ce que sariya y'o fɔ wa sariya m'o fɔ o donc i b'a sɔrɔ mara tilala bangebagaw la mara tilala karamɔgɔ yɛrɛ la karamɔgɔ kan k'o encadrement min na o se t'ale ye dɔw bɛ échapper. Ok mais ne bolo est-ce que kan ka échapper karamɔgɔ la parce que n'a ma ɲɛ ko denw nana d'e ma e yɛrɛ b'a dɔn e ka mara tɛna se ka se hakɛ min ma e y'o minɛ munna i tɛ wele lase parents ma tiɲɛ don se t'u ye mais kuma ni kuma a ka dɔgɔ de bɛ jɛ cɛ n'a ma ɲɛ ko denmisɛnnin ka ca hali ni bɛɛ nana ni duuru tan ye o tɛ dɔ kɛ munna karamɔgɔw tɛ wele lase masaw ma o la même si u nana n'a ye de ko fantanya bɛ yen nɔ mais kuma ni kuma ka tila ka sariya sigi semaine kɔnɔ hali n'a kɛra siɲɛ kelen i den bɛ ne fɛ yan mɛ na bɔ i den ka lahala ɲini i k'a dɔn ne bolo o fana ye karamɔgɔ sani ka se jamana ma ne bolo o fana ye karamɔgɔw ka rôle dɔ ye o ye karamɔgɔ ka rôle ye awɔ karamɔgɔ ye karamɔgɔ ka rôle ye i b'a dɔn aw fɛ k'a ti fɔ a bɛ fɔ Sule ye yɔrɔ min fɔ sisan i b'a dɔn denmisɛnnin caman bɛ nin fɛ a caman i b'a dɔn a caman ye min ye a denmisɛnnin caman ye i yɛrɛ terikɛw aw ka sigida mɔgɔw burusi kɔnɔna na se ti du minnu ye o duw de b'o ka denmisɛnninw bila ka da i b'a sɔrɔ fa b'a den bila ka na geribuya la wallahi den bɛ san bɛɛ kɛ hali samara kelen ni warimɔgɔ ma hinɛ den na ka samara san ka d'a ma ni i t'a fa yɛrɛ ka samara y'a sen na ni warimɔgɔw ma hinɛ a ka gileki don a la i t'a fa n'a ba ka gileki y'a la mais est-ce que karamɔgɔ bɛ gileki don o la est-ce que y'a faamu o se tɛ ne m'a fɔ ko se tɛ karamɔgɔ ya e ni se tɛ karamɔgɔ ye karamɔgɔ yɛrɛ ka balo ko bɛ k'a kamana gan kuma se k'a fɔ ko e bɛ gileki don maa mugan na ne ma karamɔgɔ kɛ sɔsɔko ye m'a faamu wa parce que garibuya in kɛlen don damandigɛ de ye karamɔgɔw bolo kuma in man d'a ye dɛ il faut k'a ka fɔ quoi a kɛlen don damandigɛ de y'u bolo damandigɛ digɛ suguya jumɛn de b'u bolo denmisɛnnin ninnu bɛɛ u bɛ bɔ u bɛ taa daraka de ɲini u tɛ daraka dun karamɔgɔ fɛ u bɛ taa kilela de ɲini u tɛ kilela dun karamɔgɔ fɛ u bɛ taa surafana de ɲini u tɛ surafana dun karamɔgɔ fɛ mais tile o tile prix dɔ fixelen don minnu ka dɔgɔ olu ta ye 50 ye a yɛrɛ bɔra 50 la a kɛra 100 minnu ka kuma olu ta ye 200 ye i bɛ taa sɔrɔ garibu dɔw bɛ yen ne yɛrɛ ɲɔgɔnnaw don balikuw tan olu se ka taa manevruya kɛ yan olu se ka taa bɔrɔtaw kɛ yan olu bɛ se ka taa fɛn wɛrɛ kɛ pour que ka se ka na n'u ka wari ye mais munna olu bɛ yala ka delili kɛ di to a kɛ jamana ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn jamana ka ko in lajɛ a ka ko in sɛbɛkɔrɔ lajɛ ko in bɛ se ka dilan cogo min na sinon vraiment n'an taara tan saba ba garibu yɛrɛ ka ca ni jamanaden ye bi e ko bɛɛ ma kɛ garibu ye san voilà a tɛ marché tan voilà sisan n y'o de fɔ o y'a faamu ni a kunjugu de ka ɲi n'o tɛ geribuya ne m'a fɔ ye n ko geribuya arabukan na a kɔrɔ de ko tunkarakɛ maa min t'a a faso la a bɛ fɔ de ma ko e geribu de ye i kan ka est ce que y'a faamu ni kalanden ye geribu de ye quoi kalanden o kalanden i ye geribu ye mais i b'a ye anw ka jamana ta de dépassera parce que a b'a kalama kɛ saliya fɛniyaya ni fɛn mana don ɲɔgɔn na a bɛ kɛ mun ye saliya ani geribuya n'a donna ɲɔgɔn na i tɛ fɛ ka bɔ deli in na quoi n'o tɛ ne m'a fɔ ɲɛna ko ne yɛrɛ yi to kalan na ka fɛn minnu kɛ vacances o vacances ne yi to kalan na ka n ka kalali kalan k'a dɔn est ce que y'a faamu wala mais o m'a to ne kɛra fɛniya ye o est ce que y'a faamu ne ye couture kɛ mɔgɔ fɔlɔ min ne dɔn mais est ce que o ko tun tɛ e ka karamɔgɔ bolo min ye e kalan mais olu y'a kɛ cogo min na est ce que aw bɛ ka sisan tɔw fana kalan o yɛrɛ mɔgɔ m'o fɔ ne ye ne de ye n sigi ka miiri n ka ɲɛnamaya la ka analyse kɛ dɔrɔn il faut que ne ka dɔnniya dɔ ɲini ka fara nin kan dɔnniya min ni n bɛ se ka jɔ ni n yɛrɛ ka sɔrɔ n kana kɛ maa delila ye n'o tɛ maa si m'o fɔ ne ye ala ye hakili de di adamaden ma k'i ka sigi ka miiri quoi sani e ka na kalan na e b'a ye mɔgɔ dɔw de kɔnna e ɲɛ quoi e bɛ sigi ka miiri olu minnu mɔgɔ minnu kɔnna e ɲɛ olu tilala kalan na résultat jumɛn b'o bolo bi i bɛ étude kɛ nin de la yanni e yɛrɛ fana bɛ ka sɛnsɛn ka na o ka sira la donc n'i tɛ fɛ ka k'olu fana ɲɔgɔnna ye i jija i ka fɛn dɔ labɛn fɛn min b'a to i bɛ se ka kisi ka bɔ o ta ɲɔgɔnna ma donc ne ye n sigi ka nin miiri de kɛ ka n ka calcul kɛ ne ye n t'o la ka bolodeli kalan
ne ko ne bi gros fil boli ne bi petit fil boli ne bi veille boli ka kila ka simple kɛ ne in to kala na ka ni bɛɛ kɛ ka kila ka bɔ la tuguni ha ne ye miniseya kɛ ka ni bɛɛ kɛ est-ce que y'a faamu mais ne sera ka dɔnniya dɔw ɲini o mais mɔgɔ m'o fɔ ne ɲɛna donc n y'o de fɔ mɔgɔ y'i yɛrɛ de maa kɛmɛ sara la i ɲɔgɔnna joli b'a la voilà mɔgɔ y'i yɛrɛ de mɔgɔ y'i yɛrɛ de quoi pour que k'a fɔ i ɲɛna ni bɛ ka min fɔ geribu caman fana bɛ yen o y'o to geribuya la dɔrɔn ka kɛ réparateur ye o camanba de bɛ yen ne yɛrɛ b'a dɔn a y'a to geribuya dɔn ka kɛ réparateur ye dɔw y'i to geribuya la ka kɛ menuisier ye dɔw y'i to geribuya la ka kɛ plombier ye mais o bɛ dépend manifin yɛrɛ de dusukolo la wa dɔw fana y'o to geribuya la o tilala o depuis o fitinin o kun bɛ deli min na fo nana kɛ denbayatigi ye o b'o deli kelen na donc o y'olu yɛrɛ de ka volonté n'o tɛ geribu réparateur bɛ yan geribu mécanicien bɛ yan geribu plombier bɛ yan mais komi fɛn ni tiɲɛ ta caya la ɲuman t'i ye quoi voilà n'o tɛ o baden de bɛ yen mais sisan an bɛ se ka solution jumɛn de kɛ walasa tiɲɛ ta in bɛ se ka dɔgɔya ka ɲuman in k'o caya san voilà solution ye min ye ne y'o de fɔ denmisɛnnin ladon na mansa jɔyɔrɔ ani jamana jɔyɔrɔ fo jamana de ka fara an ni mansa ninnu kan pour que ka ko organiser ka ɲɛ ni jamana ye yɔrɔ dɔ dilan sisan ka denmisɛnnin minnu bɛ yala yala kare kɔnɔ k'a bɛɛ ramase ka taa bila ye ka métier kɛ yɔrɔw k'a la bi filɛ nin ni wari t'i kun i den tɛ se ka kalan ni wari t'i kun bi i den tɛ se ka métier kalan n'i taara i den tɔgɔ sɛbɛn centre de culture la i bɛ wari de sara kalo kalo n'i taara i den di atelier dɔw la i bɛ wari de di kalo kalo pour que a ka se ka kalan karamɔgɔ o tɛ tiɲɛ ye walayi n'i ka kuma la gosi dɛ karamɔgɔ Mali kɔnɔ o tɛ o tɛ an bɛɛ ye métier kalan an y'an to école la ka métier de kalan karamɔgɔ an k'a lamɛn n kɔnɔ ayi karamɔgɔ b'a dɔn atelier bɛ ne bolo fɔ fila awɔ je sais an y'an to école la k'o baara ninnu kalan an tɛ dɔrɔmɛ sara Mali de kɔnɔ yan métier kalan ka nɔgɔn ni jamana bɛɛ ye voilà mais sisan e yɛrɛ ka jɔ an tɛ sɔn Mali kɔnɔ yan métier kalan de ka nɔgɔn ni jamana bɛɛ ye a surumani ye min ye n'i ko k'i bɛna kɔrɔna yɛrɛ kalan tailleur kɔnɔna la n'i b'a kalan Ghanéen bolo i bɛ wari dɔ sara fɔlɔ Ghanéen tailleur bɛ Mali kɔnɔ n'i ko k'i b'a kalan bolo i bɛ wari dɔ sara fɔlɔ Ivoirien n'i ko i b'a kalan bolo i bɛ wari sɔrɔ Niger bɛ wari sɔrɔ mais i bɛna den ni Malien ma a ka baarayɔrɔ la a b'a kalan fu i tɛ dɔrɔmɛ sara ok sisan Malien baarayɔrɔ bɛɛ bɛ ten n m'a fɔ ko n bɛ taa don centre la dɛ mais nin baarayɔrɔ in menuisier filɛ nin ye i bɛ n'i den ni menuisier ma i tɛ dɔrɔmɛ sara i bɛ n'i den ni réparateur kɛ ma i tɛ dɔrɔmɛ sara au contraire u bɛ to ka dɔɔni di den ma a bɛ taa n'a ye so pourquoi pas an tɛ se k'a kɛ ten baarakalan ka nɔgɔn Mali kɔnɔ ni fɛn bɛɛ ye quoi mieux que baarakalan in ka continuer sisan an ka diinɛ karamɔgɔ jɔba in an ka diinɛ kalanni an ka lavage de cerveau dabila mɔgɔw la quoi parce que a b'an kunkolo la ninnu kɛlen don k'a don an kunkolo la n'an ma garibuya in kɛ ou bien n'an ma nin kɛ an tɛ don alijinɛ kɔnɔ quoi non o tɛ ayi o tɛ a y'a to mɔgɔw ka kalan kɛ a ye mɔgɔw dɛmɛ u ka kalan kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni garibuya in sira ye wa métier kalan u ka temps di u yɛrɛ ma dutigi o dutigi ne ye temps dɔ di i yɛrɛ ma en vrai dire i bɛ jamana in jateminɛ maa min bɛ yen k'i b'a fɛ k'i ka diinɛ kalan i bɛ temps dɔ de di i yɛrɛ ma an bɛɛ b'an ka téléphone dɔn maa t'an na min t'an ka téléphone dɔn mais n'anw ka ye silamɛ ye an tɛ se ka dɛsɛ k'an ka diinɛ ɲini k'a dɔn i bɛ temps dɔ de di i yɛrɛ ma heure kelen ou bien heure fila i kɛra mɔgɔkɔrɔba i kɛra denmisɛnnin temps dɔ di i yɛrɛ ma i ka karamɔgɔ dɔ ɲini i ka baara in kɔfɛ i jiginnen k'a daminɛ 20h la fo 22h i bɛ se ka karamɔgɔ sɔrɔ n'o man di ye sɔgɔmada fɛ i bɛ se ka karamɔgɔ sɔrɔ ka sɔrɔ ka yɛlɛ i ka baarayɔrɔ la mieux que maaw ka ɲɛɲini ou bien i bɛ taa sɔrɔ karamɔgɔ dɔ bɛ misiri dɔ kɔnɔna na ye a b'aw ka sigida la a denw n'u tɛ taa ekɔli la don min na i bɛ taa sɔrɔ a bɛ cours di denmisɛnninw ma i ka t'i den inscrire yen ala ko kalanni tɛ kalan janba ye quoi n'i ko k'i b'a fɛ ka ko wɛrɛ de dɔn kuranɛ kɔnɔna na o de bɛ na ni nin bɛɛ ye quoi sinon n'i ko i b'a fɛ k'i ka ala ko de ɲɛdɔn o ma se nin bɛɛ ma quoi ne ka faamuya la kɔni minnu b'a fɛ ka kɛ ko wɛrɛ y'a ko kɔnɔna la o fana n'a nacogo wɛrɛ don quoi voilà sisan Suli k'a yir'i la a kɛ to k'a yir'i la i b'a dɔn an mana taa cogo o taa cogo la ne ye point min fɔ an bɛ segin o don parce que ale bɛ ka min fɔ bi an ka misiri kɔnɔnaw yɛrɛ dɔrɔn ta k'a lajɛ cours de vacances la a bɛ quartier min yɛrɛ an tɛ kuma ni jamana bɛɛ ye dɛ an bɛ kuma quartier yɛrɛ kɔnɔ na cours de vacances yɛrɛ la quartier yɛrɛ ma se ka o yɛrɛ organiser ka ɲɛ ban madala bɛ ka faamu o ye cours de vacances dɔrɔn ye dɛ quartier ma se ka o yɛrɛ organiser ka ɲɛ parce que i bɛ dutigiw ta 100 sara la diinɛ kalan yɛrɛ bɛ dutigi min ka programme na a man ca est-ce que a faamu dutigi yɛrɛ min n'a ka denbaya k'a bɛ sigi k'a ka denw wele k'o ɲininka o ka diinɛ na a man ca donc fɛn min t'e bolo ba la i bɛ se ka valeur kɛ o la voilà ni fɛn bɛ maa min de bolo valeur la o tigi bɛ se ka o de y'a kɛ n ko se bɛ dutigi o dutigi o tigi b'a den bila internat de la
i den b'i lamɔ ni seli ye a b'i lamɔ ni kuranna ye wa n'a bɔra a b'i bolo ka sɔrɔ a tɛ deli kɛ professeur baw filɛ nin ye en arabu diɲɛ kɔnɔ a caman ye internat de kɛ o tɛ jamana nafa o bɛ jamana nafa o a b'a yɛrɛ kalan ka jamana éduquer est ce que y'a faamu mais n'i y'a ye mais e bɛ garibu jumɛn dɔn an filɛ an ka bi waati in na k'a bɛ ka vie aw bɛ ka ko min kɛlɛ lahala min kɛlɛ k'a bɛ se ka jɔ n'a yɛrɛ ye a tɛ se o donc k'a yira aw la dɔrɔn ko in bɛ segin ka taa dutigiw de ma minnu bɛ taa walahi se bɛ maa o maa ye i t'i den bila ka taa nin ɲanibagoro na est ce que y'a faamu i t'i den bila ka taa la wa n'a nana fana karamɔgɔ ko i n'a fɔ min exemple kelen di ma sisan ni aw nana sɔgɔma a bɛ taa daraka ɲini ka n'o tɛ yan a karamɔgɔ b'a fɔ ye a ye bɔ ka taa daraka ɲini k'a dun aw bɛ segin n'a ye daraka sɔrɔ aw bɛ segin aw bɛ na kalan kɛ n'a ye kalan kɛ ni tilela fana dun kuma sera a b'aw bila a bɛ taa tilela ɲini ka na n'a ye tilela sɔrɔ aw bɛ segin ka na est ce que a faamu aw bɛ na kalan kɛ ni surafana dun kuma sera karamɔgɔ b'aw bila a bɛ taa surafana ɲini ni surafana sɔrɔla aw bɛ segin ka na aw bɛ na kalan kɛ bon est ce que ni se bɛ karamɔgɔ ye walima ni dɛmɛ dɔ bɛ ka se karamɔgɔ ma jamana bolo kalo o kalo est ce que aw bɛ taa daraka ɲini ni tilela ɲini ni surafana ɲini a bɛ bɔ wa aw tɛ bɔ karamɔgɔ e ye yɔrɔ min fɔ nin ye est ce que o mɔgɔ dɔ e b'o mɔgɔ dɔ dɔn wa bamakɔ yan awɔ parce que mun na a ye taa daraka ɲini ka na a ye taa tilela ɲini ka na awɔ anw bɛ minnu dɔn garibuw la ne yɛrɛ ka yɔrɔ hali sisan ni n taara tile o tile ne bɛ garibu yɛrɛ sɔrɔ fo garibu 20 dɔɔnin u bɛna jɔn fɛ u bɛ n fo fɛn bɛɛ n'u bɔra sɔgɔmada fɛ ni su tɛ u tɛ dugu ok bon ne b'a mɔgɔ dɔn a filɛ de Sirakɔrɔ an kɔrɔ yan n yɛrɛ voisin dɔ don alhamdulilayi wallahi n'ale wulila n'o ye fajiri seli ɲɔgɔn fɛ a n'a ka kalandenw o bɛ fajiri seli o bɛ kalan kɛ fo daraka dun heure ni daraka dun heure sera a b'o labila o bɛ taa daraka ɲini ka na ok mais sisan nɔ minnu b'u denw bila ka taa tile kalandenw bila ka tile journée kɛ ɲinini na fo su ka na n'i ma nin wari hakɛya sɔrɔ i tɛ don so kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ se ka kɛ a la denmisɛnnin ninnu yɛrɛ bon denmisɛnnin kɔni a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye denmisɛnnin tɛ éducation sɔrɔ bon ni denmisɛnnin tun ma éducation sɔrɔ o ye kɔlɔlɔba de ye o kɔni ni éducation ye maa o maa jɛ i ka ɲɛnamaya tilali la bon ni maa min ka ɲɛnamaya tilala la donc o laban min kɛ maaw de tɔɔrɔ o maaw de tɔɔrɔ pour que ale ka vie parce que dumuni ye diyagoya de ye donc o sɔrɔla sira ɲuman fɛ o sɔrɔla sira jugu fɛ o i bɛ n'o ɲini donc ne kɔni an bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la karamɔgɔ minnu ka baara y'o ye a bɛ fɔ olu de ɲɛna a bɛ taa lajɛ o de y'a kɛ i b'a ye bi fɛnw dɔw sigi bɛ diinɛ n'i ye haut conseil ye bi haut conseil bɛ yen ka tila ka limama kɛ yen ka tila ka leader kɛ yen ka tila ka ijima kɛ yen jamana ye bolofara di olu de ma pour que ka se ka ko dɔw ɲɛɲini ka taa a fɔ jamana ye a bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na ka sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye jamana kɔnɔ est ce que y'a faamu wala donc ni diinɛ bolofara ninnu bɛ yen o de kama donc peut-être ni welewele dabilala olu ye ka conférence kɛ i b'a dɔn nin kuma in bɛ fɔ ka fɔ mais an ta ye san kɔnɔ jamana yɛrɛ ye karamɔgɔw bɛɛ wele a ye n'an ka conférence dɔ kɛ ka ɲɔgɔn hakili jagabɔ dɔ kɛ fɛn dɔ kan ko dɔ bɛ ka na an bɛ se k'a kunbɛn cogo di mais an b'a ye a kuma bɛ fɔ a bɛ bila a kuma bɛ fɔ a bɛ bila bi bi in na jamana in na diinɛ baarakɛla ɲɔgɔnna fantan tɛ hali e min bɛ wele k'i ka na cours yɛrɛ la e bɛ sɔn ka professeur mathématique ta 8,000 par mois ka di i den ma mais i tɛ sɔn ka karamɔgɔ ta 8,000 min bɛ n'i den kalan a ka diinɛ na ni karamɔgɔ k'a ma ko 4,000 morikalan ye o sera 4,000 ma o de bɛ bɔ an kɛlen bɛ k'o bafu ye an kɛlen bɛ ka alimamuw bafu ye an kɛlen bɛ ka karamɔgɔw bafu ye donc aw yɛrɛ k'a lajɛ fɛn min t'i bolo ba la i tɛ se anw de bɛ se na anw sɔnna anw de bɛ se ka n'i yɛlɛma anw population ni bɛɛ y'i jɔ k'i ka devoir kɛ wallahi a bɛ yɛlɛma mais ni bɛɛ y'a bila ka kɛ kiiritigɛli ye o tɛ solution ye voilà ala k'an bɛɛ sababa ma amina monsieur Samake e yɛrɛ bolo sa nɔ kɔlɔlɔ jumɛn bɛ denmisɛnninw ka tilebayala in na kɔlɔlɔ belebeleba b'a la parce que mun na ala da garibuden yɛrɛ ka bɔ yen fiyewu i yɛrɛ woloden ka bɔ sɔgɔma fo wula fɛ a ma taa baaraw la foyi a ka taa tile a kun fɛ fo fitiri ka na sirabakan kasara bɛ se k'a sɔrɔ ko bɛ se k'a sɔrɔ min t'o si ye donc maintenant hali yɛrɛ den n'a bɔra n'a ye temps dɔ kɛ n'a mana i b'a ɲini a bɛ se ka kɛ dɔrɔgu min na ye a bɛ se ka kɛ zu ye donc ne kɔni kuma kuncɛ kuma ne b'a fɛ jamana yɛrɛ de k'a sen don nin ko in na jamana ka ko in ta ba la k'a sen don ko in na
wa dan no si kun ngena ta sira mun fe no kɛra vraiment nga éducation a bɛ bilibili ba ɲa la voilà d'accord jamana ma ɲini ka se a kun cɛma yɔrɔ ma o la sisan n bɛ kuma d'aw ma welewele da kan min b'aw bolo i k'o fɔ ani kumakan min b'i bolo ka lase karamɔgɔw ma ale ni denmansaw yɛrɛ ma kosɛbɛ ok alhamdulillah an kɔni an b'a fɔ dɔrɔn welewele ka da min bɛ anw bolo ka ɲɛsin denmansaw fɔlɔ ma denmansa bɛɛ k'i jɔ i ka masa jɔyɔrɔ la i ka devoir ye min ye i jija i k'o kɛ i den ye parce que den ka hakɛ don masa kan i k'a lamɔ ni jogo ɲuman ye ni k'a kalan o ye den ka hakɛ de ye masa bɛɛ kan donc mais o kalan i jija o ka tɛmɛ sira ɲuman fɛ o kalan in ka tɛmɛ cogo ɲuman na tɛmɛ cogo min ti den in ka ɲɛnamaya tiɲɛ masa o masa n'i den ka ɲɛnamaya tiɲɛ lahara b'i jɔ i b'a a ka hakɛ i b'a d'a ma lahara donc ni masa yɛrɛ b'o dɔn ka ban i kan ka min kɛ i b'o dɔn donc welewele ka da filanan min bɛ ne bolo k'a fɔ karamɔgɔw fana ye minnu bɛ ka denmisɛnninw kɛ recette ye o k'a dɔn k'a fɔ diinɛ m'a fɔ bi diinɛ m'a fɔ sini diinɛ ka laɲini tɛ nin ye ala kira m'an bila nin na ka denmisɛnninw bila ka bɔ ka taa wari de ɲini ka na di e ma e dalen nanamasumani n'i ka denbaya bɛ ka balo mais dɔ ka denw bɛ ka tiɲɛ diinɛ si m'an bila nin na o ka sira ala ɲɛ o ka segin o kɔ ne kɔni bɛ se ka o kangarida kɛ karamɔgɔ mun ka baara ye nin ye nin ti diinɛ ye dɛ o ka sira ala ɲɛ o ka siran den o ka miiri denmisɛnninw ninnu ka ɲɛnamaya la donc o ka segin o kɔ ni o bɛ se ka fɛɛrɛ min sɔrɔ o la walima o ka ci bila jamana kɔnɔ k'a fɔ jamana faamaw ye n'o ni dɛmɛ min ka kan o ka demande kɛ ni jamana sera k'o dɛmɛ a sira fɛ a faamuna kɛ i n'a fɔ e yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma yɔrɔ la a défaut dɔ fana bɛ anw na kuma fɔ man di parce que ni fɛn dɔ dir'i ma n'i tɛ s'a kɔrɔ i kan ka demande kɛ a tiɲɛ na ni denmisɛnnin hakɛ bɛ ne bolo u ka kɛnɛya ko a n'u ka dumuni ko a n'u ka sigiyɔrɔ ko tiɲɛ na n tɛ s'a kɔrɔ n mago bɛ dɛmɛ na jamana ye pour que denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ ka ɲɛ ka lamɔ ni éducation ɲuman sɔrɔ n'i fana y'o demander voilà n'i m'a sɔrɔ i bɛ sɔrɔ ka kuma mais n'e fana ma demande kɛ y'i sigi fo ka denmisɛnninw fana bila ka bɔ a tiɲɛ na o fana tɛ bɛn sariya la donc an kɔni bɛ se ka bilasiralikan min fɔ karamɔgɔw ye o ye nin ye donc an bɛ weleda de kɛ jamana faamaw fɛ n'olu fana sɔnna o bɛ baara la koyi wa o bɛ cɛsiri la sunu tile mais n'o fana sɔnna k'o hakili to nin yɔrɔ in fana na ka anw dɛmɛ kɛcogo la kɛcogo min fana bɛ se ka ko in labɛn ka ɲɛ k'a bɔ nin kɛcogoya kɔnɔ o fana bɛ diya giribo karamɔgɔw ye donc an bɛ se ka weleweleda fɔ jamana faamaw ye n'o y'an dɛmɛ o la a bɛ diya an ye donc ala k'an bɛn sababa ma sɔli ala rasul b'i bolo ani dakuɲɛ laban jumɛn b'i bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma bon i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na Usazu y'a fɔ cogo min na a tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan quoi awɔ vraiment jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ko in bɛ se ka ɲɛ cogo min na wa ko in dilan ten pour que a kana zi an ka denmisɛnninw ka éducation kan parce que ni denmisɛnnin kelen tiɲɛna i b'a jateminɛ sigida yɛrɛ la ni denmisɛnnin kelen tiɲɛna du kɔnɔ a tɛ du dɔrɔn tiɲɛ o a bɛ bɔ a b'i voisin mago sa a bɛna bɔ sigida kɔnɔ a bɛ sigida mago sa a bɛna fɔ jamana vraiment mɔgɔ si ka laɲini to yen u ka lajɛ u ka karamɔgɔ ninnu lajɛ u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na ko in bɛ se ka organiser cogo min na Usazu y'a fɔ cogo min na an bɛ weleweleda yɛrɛ bila a yɛrɛ ɲuman na imama mɔgɔw bɛ yen o conseil bɛ yen leader bɛ yen u ka ko ninnu ta ba la u k'a lase jamana ɲɛmɔgɔw ma vraiment an b'i yɛrɛ fo dan tɛ foli min na k'aw ka plateau mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo vraiment bi débat in ne yɛrɛ ne wasara an bɛ Usazu Danbɛlɛ yɛrɛ fo a ka hakɛ to parce que an ka kumaw ka fari kuma dɔw la mais tiɲɛ de bɛ laban quoi voilà. Ok, foli diyara ye bɛɛ lajɛlen ka foli ye ok ni de bɛ dansigi an ka bi jɛmukan na an bɛ mun fɔ sa halisa an bɛ weleweleda kan de kɛ denmansaw ale ni jamana ɲɛmaaw ani karamɔgɔw ma bɛɛ lajɛlen k'i ka kɛta kɛ ko nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye donc an bɛ dugawu de kɛ halisa ala k'an ka jamana in ala k'a basigi halisa ala k'an ka jamana in ala k'an ka sago ye bon an bɛ kan bɛɛ d'aw ma aw kan bɛɛ an ka jɛmukan wɛrɛ